Balemaw ani nyakuma ko intervention militaire des États-Unis ani Sénégali Malla Malion et réseau Falimbe ni kuma indi la mena tla ka détail do dauma information flana ko donso ko ku dimina ko muna ko asimite ka marfa duma ka Mali sauver ko donso la confrérie des donsos du Mali demande aux autorités de les impliquer dans les combats contre les gens de Binadjara. Malion kuma badi. Yananga tanya fait vidéo la anya information do me ko kita anya sebele ko kita 24 média do be ko kita 24 o média ya bla ko kita sera ka libéré la média kuma udu. Mais ni tien do amba fuko bravo à l'armée malienne parce que vous avez vidéo do ke ngongo kita sera ma libéré. Bon, on a vidéo coffre de nyaïe parce que nebe information di à temps réel di. Ni changement be mba fo quoi, ni mumbe mbo fo. Mais on a vidéo do mbeke watina qui ta sera bloqué le kundo quoi. Peut-être il y a une vidéo qui a publié, peut-être il t'a sur fond bena quoi. Donc ni une flèche une vidéo qui wakati mina nyame ko qui ta sera ka libéré là. Ntaro ni tien do amba fuko bravo à l'armée. Mais ayo kolosi manu numbe body ka sera la bla. Ni armée tarobet la ka sigingana. Do a kolosi. Donc ambe fait ka nyoron di fara fasia. Donc ambe te mene information to wi. Ko vraiment ko lu dusu be ka tien, ko lu sendo kalela. Ko lu la ben, ko lu sendo kalela. Ko sino ko Mali bin to la fle. Ni information fla de bi. Ala kana Mali bi. Malion amena do information folo konana. Information folo jumenyi. Américain et Donald Trump ka ambassadeur koro Sahel la. Nou ba wole ko docteur J. Peter Pham, l'ancien envoyé spécial des États-Unis au Sahel. A photo flamène a photo il est là. Dine boraka kuma a photo flâne. Je pense que je dois avoir sa photo ici. Voilà. Donald Trump ambassade l'ancien ambassadeur au Sahel. A Bora. A ko. A moun sebe malien bela jelinga kuma iname. Dr. J. Peter Pham appelle les États-Unis à agir suite aux attaques du 25 avril 2026 et à l'alliance Terro-Génime Front de Libération de l'Azawad, une intervention jugée urgente. Ko Amérique ambassadeur ko ka fere sugu beke ko ka intervention militaire ke Mali kono ko sino ko Assimi desera ko parce que ko marfatigu de farale me ɲɔgɔn kan ko États-Unis k'u ka armée la wuli ko kana Mali sauver. O de kuma fɔlen filɛ. Sénégal président fana ko k'ale pɛrɛlen bɛ. O ye ko kura min daminɛ min n'o fɔ Maliyɛnw ɲɛna. Mun bɛ senna n'a ma ban. N'an mɛnna nin situation kɔnɔ. Garan puissance bɛ ɲɔgɔn ye. Irisiw bɛ k'a la. Américains be kala, ou be ɲɔgɔn ye, ou b'a fɔ k'u bɛna Mali kɔnɔ, k'u kana Mali sauver. O ye Mali bilalen sous tutelle la. O la Assimi Goïta sagona, ko ŋa tɛmɛ bilen. U bɛ na n'u ka sɔrɔsiw ye, u tɛ Assimi yɛrɛ ɲininka dɛ. Ayi. Parce que o ye Mali bilalen danger de la. Sous-région bɛɛ b'a demander. Sénégal fɔlɔ ma bɔ ka kuma fɔ. Sénégal de fɔlɔ y'a fɔ. I b'a ye jamana bɛɛ bɛ commencer ka fɔ. Jamana parce que Américains ka sariya la. Ni terror bɛ yɔrɔ rɔ, o ye Amérique ka loi di. A loi yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ quoi. Maroko loi fendo j'ai oublié nga bon loi ni quoi George Bush de na ni loi ni jatka wale mo be dugu la Amérique armée bi se ka intervention ka dugu la al ni pri ala ma se ku sara président na u bi se ka ne ka dugu la ka fara puke u bi se ka na nu ka sura su ka dugu la hera be si hera be kli bon anta donc Amérique be na u ba tena mais kuma ke ni fora mo mi ya fo Amérique ambassadeur korodi a danad Mali kono ani banda o nyogo nyembo fana vidéo ira ou la pour vous prouver que c'est la vérité. Sénégal fana parce que situation de be malien chamante ka famia oh non amago te mogola anye souveraineté de abeto kumala ni situation menata Mali dugu ba be sera nyogo cha be bloquer ni blocage kera ni kongo tora ka mogo mena jaguya amago be se de même o deme de teke cadeau la mene o deme de beke u bena nuka sorosu de jaguya Amérique be na France be na anye munu gen kunu de o makelo ne be ki préparer comme na on sauver bi malo malo abini ngane farabi billahi tallahi ne Assimi Goïta kun
kuma kele do harame kono ka ta nema sagara nunu mina kunte bini ngono fanga no fe aya tien rema aya tien bema ni ni situation ma ban force étrangère be na Mali kono saraka fo itala ma amolo be songa gene ka on de wula ka dunu ni balata ka mogo munu gen o mogo kelun o le be na bi kolu be na sauver saya ka fsani asimi haliki yere fa ka fsani ni billahi ni sigini ga kay nyana o goro ka fa ite ni mianga den halala di ni bon kan sa anga halala ko kuma dabla parce que tu vois on sait que nous faut parce que là parce que anga pa oro kuna wallahi billahi ni emolo ay nous ne be ka wuli bi kolu na ndeme o du mandeme de ntaro be na nuga sura su ken me na ndeme parce que asimi ti sew a desera ni situation ma réglée ni bina jara nu magé ni situation toura tan tukala il y aura fortement l'implication de la communauté internationale. Asimi era ta demandé, Malien era de couler quand il en demain. Bon, Malien couler quand Asimi ka ordre. Bon, nous n'avons pas forcé dongo de en fait. Ou Asimi ka pouvoir banindi. A tseka sago ke quoi. Ima ibeka nu kumbe utu sago ke. U tseka ta kilali, u tseka ta rafugu sara. Bon, amena do Mali bena bla statico di kono. Ni Mali blato di statico kono sa. Ka Mali ta ka kalfa onina ka ira ko Mali nyamugo desera yeredi amena ambeka ta o sera de kasisa ni ferema keni mogo nuna bo a fere tasimi bulu ntaro na be na wardi binaka mogo ma pasa nyame ku be négociation mais metla kana no fana secret fana video be mena no video secret mo information be dafale soro mais mena mun ti bi aka juguni mena fen ti bi aka juguni fen mena mun fo nyana américain kenu bora kuma na ugo ko attaquer mun kara ko luté jenay mogo bi kuma na il n'est pas n'importe qui américain fait nous ka mogo bado tora ka kuma tora iba ni kuma fa iba Donald Trump ben merci ça comment nya gwale me Iran problème na anta donc comment il va réagir mais ni situation krakate ban wallahi France kele metla ka siki Mali kono John e occasion di France ma Assimi ko do fana bala ko Mali be ka ci ay Assimi demain mais ma jumenta faso fait ma jumenta fait faso ka demain mais Assimi be ka ta attaquer kera Assimi ka ta baga mogo ma ku mine ako kan Assimi demain abise ko amo demain abise abe fanga mun nga marfa de ta on da ko inga dogo anga fa alni malien ba bara ko viva Assimi ko ita o tera bina jaran bouger do be ka fanga Assimi demain abe ne tara be demain mun fo ango nga me marfa taka Mali defa Assimi ko kate marfa dama o mo abe demain qualité du men fo o abulo ko dabara de ba toni jamana bi bibiria parce que me do mogo do ye on akra suka faso la bla OK malien beka boko viva Assimi est-ce que be bina boywa o te bina boy malien beka fa Assimi be sai no fait est-ce que ba to bina beta ateta solution clé marfa de be di mal deuma o beta keleke kuma be fleni non seulement ateka marfa di mogo ma ali donso la confrère de donso olu bolé ka kuma ben otla ko lu fraka kuma kan mais tey ba mo bi se ka jamana de me tey abekel abeka ta baga mo wera ma ko lu mena tuguni aw wala ka nga deme aw bulo na nga deme abe gagner aw bulo kambo niveau de là anto niveau la plein koy marfa contre marfa ambo niveau de la bi dabara contre dabara au banaw an gagnero la yo tropheta anye dabara tropheta anye galon te gagner fin beke anyo tropheta 600 dabara contre dabara au match bana peu match kurambe sanno ambe saison 2 de là saison 1 en gagnant là saison 2 oye marfa de contre marfa de marfa o de be kuma marfa la bi donc ay moko tuyin quoi ni kodo karabe wuli karsa façon de njugo be ko fe mais marfa te moko bro abolo ko communication côté foité marfa de be taka marfa kele voilà la solution kuma be fleni kuma bana sixi barabla aben kurana che marfa de be taka nkele na ma marfa ta o ba be fa nama marfata kongo banfa dabara te foite abeka baga mogo munu ma sibili munu ma hake main quoi bon abato na me yere kele mina abato la mo condition de na abato na man kolosi oni be na Mali kono parce que Assimi oni est plainte que Assimi contre la ko avec un droit de l'homme violé ou be ka ke et puis tient de frandou maître Moutakatal ta chokola de Moutakatal marfa de babulwa c'est-à-dire nous jaguma ti saka fuware la ko ngina nkindala ba Mali donso fana wula de la confrérie de donso di Mali ou kuma kan ou koko Assimi banga donso la be bon Mali donso wule flako ka marfa duma est-ce que ali marfa duma c'est ka finka le pays est déjà pris en ngor la mais la confrérie nationale des eaux du Mali mo nyama ba o e jawle tawre awan zara makadata pour be kokono angara sababu ye Mali dozo e sababu do bobulula no nyefo e ko varier
forum bombe kera korvar boake ni korvar kera mi rebela mi be ni danzir lala dozo de yake o do aya suru dozo be faranyonga o nyema bad boake o tire a itra jamana wara si senga o dima ko babula awa ko na se era ke jamana ma ibe nina abisa je hoa atwa zera joyima ngo anwuli pasera la do nya shera ko la de ne do zera ko fabi amon na do na fa fa ka do zera marfa da sogono e de zera ko be de marfa sa sa bu kana ka yala zera la ina oche ni marfa pe bezo bi ni anzoro ke mo zera ta kewa merci ma be fleni agoko fama uri nodo mais aw ni alache mujo aw yere nyabala ali donso be kasimi jalaki bi nunu ye bamako be ka kuma bamako de ko problème be ko fama uri nodo mais voilà de abe fon ne mako horon mais naso nyi no be ta galontique moko ye kule la fan be voilà la vérité ambe dole ken kanga jamana yi ambe do kanga jamana yi sino san papa ko flaw nya ko re malem yaro so soli ken den ambe dole ken do nga jamana yi Jay ay be mo bi jamana fa bekele ba fle ambe problème kono ambassadeur mun kuma na tanto adela kana mallaw anana malla chien do la mena ambassadeur nga kuma aga video kordo irawla américain nga ambassadeur mun fle na adela kana malla nga jango ro fana je ni ali de tanto voilà la mise en place voilà. d'un gouvernement de transition dirigé pour des civils en République du Mali comme un premier pas vers le retour à l'ordre constitutionnel. Nous sommes encouragés par l'engagement du gouvernement de transition à organiser des élections démocratiques dans un délai de 18 mois. Aklibala. Anana, Américain mena autant de Europe ou élection ko kuma defo. Asimi. Ala ka hinama. Mm-hmm.